Ambalma wani yangma bikibara mambolo kala sama o de ko Manasa Danyogo ni ale cour constitutionnel présidentiel ale ka so fanfela nunu kɔnɔna mugujugu dɔw kɔni yera yɔrɔ la o ko nunu kɛra kunungo de 5 heures du matin waati a ka garde minnu bɛ a ka so garde olu de kɔni bɔra boîte dɔ kan boîte min kɔnɔ marifakisɛ baden tun b'a kɔnɔ 20 ɲɔgɔn na kunnafoni y'a yira k'a fɔ kɔni ko o marifakisɛ ninnu na dɔw bɛ minnu kɔni cira yɔrɔ bɛɛ la ko dɔw fɛnɛ yɛrɛ ko u minɛna olu ta la ka taa n'u ye yɔrɔ la ka se k'u mara yɔrɔ min na kunnafoni minnu bɔra procureur yɔrɔ procureur commune 5 procureur yɔrɔ olu kɔni b'a yira k'a fɔ kɔni ko 4e arrondissement police so kɔni mɔgɔw sera yen joona joona kabini nin ko in kɔni fɔra ni ka jateminɛ fɔlɔw kɛ wa ko enquête dɔ kɔni dayɛlɛla min bɛna yira ko ni marifakisɛ ninnu tun bɛ fɛ ka u bɛ min kɛ nin yɔrɔ in na ko ani min tun bɛna kɛ u la o kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana a b'a yira la k'a fɔ ko nin ko sibiri don Menaka région na rebelle kɔrɔw kɔni ka kɛlɛbolo dɔw kɔni tun taara yen minɛ ni ka yen ko ta nka marifaci kɔni o ma bɔ a la k'a d'a kan armée ni ale ni an ka foroba cakɛbolo minnu tun bɛ yɔrɔ la olu bɛɛ tun taara MINUSMA ka kan kɔnɔ wa fɛnɛ ko MSA ni o de tun bɛ nin yɔrɔ in kɔni contrôler ale kɔni ni rebelle kɔrɔ ninnu kɔni ma kɛlɛ kɛ wa Gacia ni ale fɛnɛ tun bɛ yɔrɔ in na wa ale ninnu na kuma bɛnna k'a sɔrɔ o Gacia kelen kɔni tun tɛ Menaka tuguni o de kɔni y'a to CMA kɔni donna ka yɔrɔ in k'a ta ye wa an bɛ yɔrɔ min na sisan CMA ka kɛlɛbolo fankelen kɔni bɔra nka ani armée kɔni seginna a nɔkɔrɔw la ani cakɛbolo minnu tun bɛ olu bɛɛ seginna u nɔkɔrɔ la nka min ye gouverneur ye ni ale tun bɔra ale kɔni ma segin fɔlɔ nka kunnafoni y'a jira k'a fɔ k'a bɛ sɔn ka segin bi o kɔni o kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni cɔkɔ kulomajɔ la